Bi ye sibiri desanburukalo tile 27 san 2025, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni y'a laɲini ka binkanni wale ni ka o ta ka anw ka finitigilakaw olu dagayɔrɔ kɔni ka o sɛgɛrɛ Sandare. Sandare ale bɛ Kayi kɔni o mara la. O karogɛlɛn diinɛ tigilama dɔw bɛ tali kɛ GSIM kan. GSIM ale ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye, ka taga se FLA ma, o ye Front de libération de l'Azawad ye, ale ni KAM, Katiba Ansardine du Masina. A kɛra fɛn min ye kunun desanburukalo tile 26 san 2025, a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛnen ni sanga 2 ye wagati min na, an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni olu ma to kɔ ka sababuya kɛ u ye garan da banbagaci wale tigilama ninnu na. U taara ka u ka su kɔni ni ka o to u kɔ, ka tila ka taa k'u ka maa joginnenw ni ka olu fɛnɛ to yen nɔ. U ka kɛlɛkɛminɛnw, an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu fɛnɛ ni ka o minɛ u la. San kɔni ale bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ kɔni o ma, ka kɛ ni san laban baaraw kɔni olu ye. Fɛn min ye Kayi polisilakaw ye, ni o ye deuxième arrondissement ye, a cɛbaw kɔni olu farala ɲɔgɔn kan dɔgɔkun laban in na sa, ni ka se ka larawuliliw ka olu kɛ. Larawuli senfɛ, u ye tɛgɛ da maa 9 kan. O maa 9 ninnu kɔni ka baara tɛ fosi ye ka ɲɛnaminimafɛnw ni ka olu kɔni ta. Comité interministériel de gestion des crises et catastrophes, u ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye taji ye, ni o ye citerne ye, o kɔni donna an ka jamana ale kɔnɔna la desanburukalo tile 25 ka na se a tile 26 ma san 2025. Citerne hakɛ min donna, a bɛ t'i jɔ citerne 600 ni a kunkanfɛn kɔni o la. Ni wagati in na, u kɔni bɛ douane ka bolo kan. Baganw olu ka sɔgɔli o daminɛna kunun desanburukalo tile 26 san 2025. Laɲini ye fɛn min ye, o de ye ka se ka bagan miliyɔn 83 ni ka olu kɔni sɔgɔ san 2025 ka na se san 2026 kɔni o ma. O bagan dɔw bɛ tali kɛ kamamafɛnw ka taga se bagan wɛrɛ tɔw kɔni olu ma. Olu kɔni bɛna sɔgɔ walasa ka se k'u kisi baganbanaw olu tɔɔrɔ ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, Banabakaw olu fɛ yen nɔ, kuranko ani jiko kɔni o gɛlɛyalen bɛ yen nɔ kosɛbɛ, ka taga se nɛgɛjuru siraw fana kɔni olu ma. U tɛ ka se ka o si kɔni ni ka o sɔrɔ. U kɛlen don ka weleweleda ni ka o bila jamana marabaaw ma ko k'a lajɛ ka u kɔfilɛ olu la walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Nizɛrikaw ka jamana o kɔnɔna la. Nizɛri jamana marabaaw, u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka jamana ye, u kɔni tɛna na visa ni ka o di lamerikɛnw ma ka don u ka jamana kɔni o kɔnɔna la. Ni laɲini yɛrɛ kɔni kun ye fɛn min ye, fɛn min ye lamerikɛnw ka jamana ɲɛmaa ye, ni o ye Donald Trump ye, ale kɔni ye sɔnni sigi jamana damadama kɔni kan k'a jira k'a fɔ ko o jamana damadama kɔni visa tɛna di olu ma ka don u ka jamana ale kɔnɔna la. Fɛn min ye Ɲamɛ, ni o ye Nizɛri jamana ye, olu kɔni tasara bere ni ka o ta k'o da lamerikɛnw olu kunna. Irisi ale kɔni ye drone na ani missile la ni ka o kɔni kɛ ka Zelensky ka jamana kɔni ni ka o susu. A kɛra sababu ye sa ni ka maa kelen kɔni ka o bɔnɛ a ni na, maa 19 olu joginna. Maa 19 in na sa, maa 11 u taara n'olu kɔni ye labitaniso kɔni o la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a kɛra kunun juma su k'a dugu jɛ bi sibiri desanburu kalo tile 27 kɔni o la. K'a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Volodymyr Zelensky nin ye, ale kɔni ni Donald Trump kan ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min kɔni ni u kan ka kuma dɔw ka olu falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Kunun juma desanburu kalo tile 26 san 2025, maa fila kɔni olu fagara Israël la kɔrɔyan fanfɛ la o la. Sigana kɔni o taara Israël la finitigilakaw fɛ ni ka ɲɛsin palestinien dɔ kɔni o ma. O palestinien yɛrɛ kɔni ko ale bɔra u ka dugu la, dugu min a bɛ wele ko Kabatiya. O dugulama kɔni ale de kɛra sababu ye sa sigana taara k'ale de sɛgɛrɛ, k'ale de kɔni ye nin maa fila ninnu ni ka olu faga. Teliya la sa, Israɛliyɛnw ka minisiri min bɛ yen ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka binkanni wale min kɔni ni o kɛra ka nin maa ninnu sɛgɛrɛ, ko k'a tasara kɔni ka o kɛ teliya la. An bɛ taa taa dolanci ale bunankun kan. An ka samata sɛgɛw olu kɔni ni Maroc kɔni karila ɲɔgɔn na kunun. Kari ɲɔgɔn in yɛrɛ kɔni ni ale dolanci yɛrɛ kɔni labanna 1-1 na, ni a fila bɛɛ kɔni kɛra ni penalty de ye. Maliyɛnw yɛrɛ kɔni kun kelen don ka u jigi bɔ u ka dolancilaw kɔni kan. An b'a ye k'a fɔ kunun dolanci kɔni ale senfɛ, u jigi kɔni fara kosɛbɛ Mali dolanciko kɔni ale la. Maliyɛnw kelen don ka u jigi da u ka dolancilaw kan, k'a ye k'a fɔ ko n'a tora tantɔ, k'u bɛ se ka san sɔrɔ dolanci tɔ kɔni ale la. Mali kunnafoni jabara lajɛbɔ ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.